b'a fɔ n ka ko bisimila Mali kunnafoni TV sanfɛ an bɛna ka émission daminɛ émission an ka yɛlɛ an b'aw bɛɛ lajɛlen fo an kanubagaw minnu bɛ jamana kɔ kan an ka tunkarankew an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye an b'a fɔ ko bisimila Mali kunnafoni TV sanfɛ bi ta nin a tɛ kɛ basi ye k'a na bɛ dɛsɛ invité surprise ba dɔ b'an bolo yan bi ni Ala sɔnna a ma a tɛ nɔgɔya bi dɛ sisan komi mɔgɔ de ka ɲi i yɛrɛ da kɔnɔ an ka invité i ni ɲankuma kɔri baasi tɛ aw la alhamdulilayi mɔgɔw bɛ di baasi foyi tɛ yen oui mɔgɔ min bɛ k'an dɛmɛ n ka baara kɔnɔna la ale ye Adama Yaliko ye Adama i ni sɔgɔma an ce Ami kɔri baasi tɛ yen donc sisan okumu kɔnɔna la an bɛna don baro kɔnɔna la émission an ka yɛlɛ an ka invité bɛna présenter invité e yɛrɛ jɔn ye i tɔgɔ ani jamu ne tɔgɔ Ornis n jamu ye Joa je suis artiste comédien awɔ Ornis Joa ne yɛrɛ tɛ ka se ka tɔgɔ in tɔ fɔ dɛ bon o de y'a to n ye tɔgɔ in dan sira la i kana ɲagami a la kosɛbɛ sinon n tɛ tɔgɔ bɛɛ tɔgɔ ka jan ne ye tɔgɔ de Ornis Joa Jacques Popito Sinaudi Napolo John Polo avec Polo l'homme qui a beaucoup de cheveux Robert Nessa Marde l'homme fort l'homme puissant a ka ɲi tɛ a ka ɲi tiɲɛ yɛrɛ la an kanubagaw nin ye tɔgɔ ye walima Ami ne jamu de c'est non kilométrique nin filɛ nin i bɛ agenda de ta k'o fa k'o kɔfa k'o ɲɛfa k'o kɔfɛla fa k'a fan bɛɛ fa donc i b'a sɛbɛn dɔrɔn de quoi d'accord o ye tiɲɛ ye an bi Adama émission hukumu kɔnɔna la Orni de b'an bolo yan bi yarɔ bi ta kɛ basi k'a na bɛ dɛsɛ ça ne serait pas un couscous il y aura manque de sauce e b'i ka français nin bɔ bon anw ye sanfɛ kalan de kɛ quoi o tuma an tɔ ye duguma kalan de kɛ quoi anw tun bɛ taa école la waati min na i bɛ taa sɔrɔ denmisɛnnin fitininw de bɛ ka don dugumala fɛ anw bɛ na ni échelle de ka da kogo la ka yɛlɛ sanfɛ an bɛ yɛlɛ ka kalan kɛ sanfɛ donc anw ye sanfɛ kalan kɛ an tɛ duguma kalan kɛ o de y'a to an ka tubabukan kɔgɔlen don denmisɛnninw ma quoi bɛɛ t'a faamu voilà tiɲɛ yɛrɛ la nin kɔgɔlen don o kuma a tɛ tɛmɛ o kan Orni e de b'an bolo bi dɛ awɔ n bɛ yan baasi tɛ o ka d'an ye o ka di kanubagaw ye an ko a ma sisan question min bɛ n bolo ka d'i ma e yɛrɛ ye bɛ baara jumɛn kɛ n'o fɔ ne ye ɲɔgɔlɔnbɔla ye awɔ i ka ɲɔgɔlɔnbɔ kɔnɔna la i y'a baara daminɛ wagati jumɛn ne y'a daminɛ depuis denmisɛnninw m'a daminɛ ka tila k'a bila fii depuis denmisɛnninw y'a dabila waati min denmisɛnninw ye jumɛn e tɛ denmisɛnnin dɔ ye o ma ne y'a f'i ye ko ne ye ɲɔgɔlɔnbɔla de ye wa de hakɛ to ja ye coiffeur de d'accord ouais anw ni Sunjata ninnu de y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ an ma Sunjata ka film lajɛ Sunjata kelen Sunjata Keyita e n'o de ye ɲɔgɔlɔnbɔ daminɛ ɲɔgɔn fɛ ayi e m'o ka film lajɛ e y'o ka film lajɛ film tourné waati ninnu de anw y'a daminɛ waati Sunjata kɔni bon ne yɛrɛ fɛnɛ ɲɛ tɛ ɲɛsiw bɛɛ jɛlen na ne tɛ bila kɔnɔ dɛ nin ye poussière de ye poussière tɛ Orni ye poussière de oui Orni oui i b'i ka baaraw i ka comédie i b'u choisir ka choix bɔ n m'a faamu fini dɔw bɛ yen u b'a fɔ ko choix donc olu ye choix ye quoi ka c'est à dire i b'i ka a sugandi cogo di k'a woloma cogo di k'a woloma bon ne yɛrɛ sigilen yan sisan ne yɛrɛ ye dɔw woloma ka ban parce que aw yɛrɛ sigilen aw ye catire de wolomali bɛ ta aw yɛrɛ kan fɔlɔ oui an ye catire ye awɔ ne bɛ wolomali ne bɛ choisir kɛ cogo di ne bɛ n sigi k'aw lajɛ sisan yɛrɛ ne bɛ n ka choisir kɛ inspiré anw kan mais an inspiré aw kan i ye kuma ye sisan inspiration tɛ sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ o a bɛ sɔrɔ baroda de la hali ni maa kɛra fila ye sisan i bɛ se ka inspiré u kan quoi i y'a faamuya donc inspiration bɛ na tantɔ de oui komi inspiration sugu ka ca a sugu ka ca dɔw bɛ olu ka inspiration bɔ to sunɔgɔ la dɔw bɛ n'u sunɔgɔra ka wuli de u bɛ inspiration bɔ dɔw bɛ n'u yɛrɛ bɛ ɲɛgɛn kɔnɔ u bɛ inspiration bɔ bon i b'a dɔn i y'a fɔ cogo min na a sɔrɔ cogo ka ca wa i bɛ ka sɔrɔ cogo fɛn fɛn fɔ nin n bɛ dɔɔni dɔɔni ta nin bɛɛ la bɛɛ n'a ta yɔrɔ dɔ i bɛ milieu min na i bɛ dɔ ta o cogo de la i y'a faamuya hali k'an to bolifɛn kan i bɛ inspiré i yɛrɛ bɛ to circulation na ko dɔ bɛ kɛ i bɛ inspiré inspiration ta yɔrɔ ka ca trop a dɔw yɛrɛ la ni ne sunɔgɔra waati min na ka ɲinan pewu yɛrɛ suko kɔnɔ ne bɛ inspiré awɔ Orni a bɛ kɛ i dalen sunɔgɔ la ni e sugora fɛn min na i bɛ inspiré o kan ni dugu ala ye ne da ne ka laɲini tun ye fɛn kelen dɔrɔn de ka taa Kolokani kelen min ye nin ka taa minɛ ka taa dɔrɔn ka Kolokani ɲɛ la dɔrɔn curiosité ne sigi b'a kalama ne ye n da dɔn dɔ la ka sunɔgɔ ne sukora
ko bɛ Kolokani ta sira kan i bɛ Kolokani wa non n b'a ta sira kan i b'a dɔn ne wulila k'an sigi réalité la ne ye n yɛrɛ sɔrɔ Torodo mais ma bɔ n ka voyage waati kala o tɛ Kolokani sira ye bon voilà un peu kuma dɔ la inspiration dɔw bɛ na kɛ réalité yɛrɛ i bolo i bɛ to sugo la sugo dɔw bɛ kɛ vrai ye i bɛ to inspiré la fɛnɛ ka sɔrɔ i b'o fɛnɛ sira de ka maaya yɛrɛ kɔnɔ mais a bɛ kɛ ne bɛ ka sugo e m'a mɛn Orni da kɔnɔ k'a sugora sugora de an sugora de sugora de Orni Zoua ou bien lampadaire de Kalaban lampadaire de Kalaban Kalabankoro wala Kalabankura Kalabankoro hop hali ni courant tigɛra ni ne bɛ kaba yelen bɛ siga t'a la Orni oui ɲɔgɔlɔnbɔ kɔfɛ e bɛ baara yɔrɔ jumɛn kɛ bon n bɛ baara caman kɛ l'école maîtrise an tun b'o kɛ n tun b'o kɛ i tun b'a kɛ mais sisan i t'a kɛ ni n sen b'o la parce que écoledenw e filɛ cogo min écoledenw tɛna se ka kalan kɛ o bon o kɔfɛ n tun ye photographe n ye n sen b'o fɛnɛ na n bɛ ka n sigi sisan ka diɲɛ lajɛ quoi cogo di o kuma e bɛ cogo jumɛn dɔn a la ou bien n y'a fɔ kan wɛrɛ la i ye a tɔgɔ école maîtrise dabila ka tila tuguni ka caméraman dabila mais o bɛ dɔ bɔ sɔrɔ la wa walima o bɛ dɔ fara sɔrɔ kan ni bon o jaabi bɛ e de bolo e de fana y'a kɛbaga ye o f'i ka o expliquer an ye de voilà parce que n'i ye fɛn dɔ bila ne bolo n'a fɛnw farala ɲɔgɔn kan u bɛ caya i ko k'i ye ɲɔgɔnlɔnbɔla ye o ye kelen i ye caméraman ye o ye fila ye i ye école maîtrise a mana kɛ cogo o cogo k'a daminɛ lundi la ka taa bila vendredi la école bɛ kɛ o n'o ma dɔ fara sara kan o tɛna fɛn bɔ a la tuguni dimanche fɛ i bɛ se ka taa caméraman kɛ i y'a faamu wuladaw fɛ don na fɛn tɛ ɲɔgɔnlɔn fana bɛ se ka taa bɔ dimanche don de dabɔra k'i sigi k'i ka denbaya lajɛ i muso ka to ka tourner i kɛrɛfɛ don k'a fɔ n dabila sa papa mama dimanche y'o don de dimanche tɛ baara kɛ don ye an fantan kɔnna ka keguya kan a ma fɛn sɔrɔ maa ye dimanche bila e ko ten ne de y'a fɔ dɔw dun balo bɛ dimanche kelen n'i y'o f'olu ye n'olu y'o min da kɔnɔ ne y'a f'i ye ko ne bɛ dimanche bila yali ne y'a fɛ ko bɛɛ ka dimanche bila o fana ye tiɲɛ k'i bɛ ka programme de la ni min bɛ arranger b'o kɛ o tɛ yan ka d'a kan baara wɛrɛw de bɛ na sisan n bɛ baara kɛ entreprise dɔ bolo o tɛ n permettre ka ko caman kɛ ko n bɛ tila ka évoluer art kɔnɔna na donc école maîtrise ta ye min ye parce que je volais dans le secteur privé o tɛ c'est pas rentable o tɛ n nafa la donc n y'a ye n bɛ tɔɔrɔ min kɛ classe kɔnɔ n t'o sɔrɔ e sigilen bɛ heure kelen heure fila donc maintenant tu attends 2000 francs ou 4000 francs par heure a sɔrɔ i ka affaire dɔ dalen bɛ 50 000 60 000 donc retard don avance don donc n bɛ jɛ classe ko fɔlɔ i bɛ jɛ dɔ kɛ voilà pourquoi n bɔra classe kɔnɔ kɔrɔfɔ faamuna en fait Orni i bɛ entreprise min baara la i ko i ye dɔ bɔ photographie ni fɛn ninnu mais i bɛ entreprise min baara la i bɛ se k'a expliquer an ye dɔɔni i ni entreprise min bɛ baara la d'accord ne bɛ Bazar d'Europe de la Bazar d'Europe n'o ye matériel feere yɔrɔ ye je suis leur directeur commercial donc n bɛ mɔgɔw fana ɲini ka marketing kɛ service yɛrɛ kan donc contraire ne mago bɛ maa caman na ka taa baara kɛ yen ka tɛmɛ n yɛrɛ parce que baara ka bon kelen ma parce que jagofɛnw de b'an bolo jagofɛnw de b'an bolo an bɛ minnu yira mɔgɔ minnu ka se k'a lakodɔn o baara tɛ n permettre ka ko caman ba ɲɛ sɔrɔ sisan o de y'a to n ye dɔ bɔ n ka fanga la pour que denbaya yɛrɛ fana bɛ se ka ɲɛ a ɲɛkɔrɔ cogo min na voilà n kana bɛɛ kɛ baara ye très bien Orni oui an bɛ waati min na yalima min ye ɲɔgɔlɔnbɔ ye i ni mɔgɔ bɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ i b'a fɔ i baarakɛɲɔgɔn bon ɲɔgɔlɔnbɔ yɛrɛ la n fari fagalen don fɔlɔ cogo di n fari fagalen don parce que an ka milieu nin ma nɔgɔn quoi a fɔ ko mun na n'i bɛ ɲɔgɔlɔnbɔ la bi diɲɛlatigɛ yɛrɛ ko ye kungilenna ko ye tuma dɔw la a bɛ ka inspiration yɛrɛ faga parce que n'i tɛ baara kɔnɔ ou bien ni mɔgɔ dɔ tɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ kɛlɛla baara kuma dɔ la bɛɛ t'a courage sɔrɔ k'a kɛ o ye tiɲɛ sisan n ka video kɛ ka ca ni n ka baara ye mais dɔw yɛrɛ bɛ ɲininka yɛrɛ ko Orni ye videoman dɔ ou bien comédien don parce que baara yɛrɛ de nege bɔra da dɔɔnin n bɛ ka salaya parce que ni dɔ b'a daminɛ bi i y'a dɔn i ka école la don ka di dɔ ye mais i ka diplôme sɔrɔ man dɔ tigi i ka muso furu ka di dɔ ye mais i ka den sɔrɔ man dɔ tigi donc ni min mana daminɛ plutôt a bɛ tila ka bali ka jɔ i mana min daminɛ a bɛ jɔ a ka kungilannaw tɛ fɔ ɲɔgɔn faamu donc j'ai voulu vraiment réfléchir mûrement n bɛ se ka ko mun sigi sen kan ka tɛmɛ ni n ka baara ye o tɛ n bɔ baara kɔnɔ
mais pour le moment me ka réfléchir kosɛbɛ quoi mɔgɔ fɛ baara n salaya la kosɛbɛ quoi cela veut dire qu'il y a degun sɔrɔ a la degun baden degun baden i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye o la parce que mɔgɔ tɛ se ka bɔ ko la ten k'i sigi k'a fɔ ko mɛ i b'a dɔn degun yɛrɛ dɔ ye mun ye fɔlɔ hali k'a dan ne yɛrɛ ka sɔrɔ tɛ i bɛ sɔrɔ ŋaniya ni dɔw ye k'a ta ka bila yɔrɔ dɔw ɲɛma a ka se ka fɛn sɔrɔ a yɛrɛ ye mais c'est comme n ye clé de d'a tigi ma ni n dayɛlɛla kaban n'a donna k'i sigi fauteuil kan dɔrɔn a bɛ ɲinɛ ne yɛrɛ kɔ donc o yɛrɛ bɛ mɔgɔ dɛmɛ yɛrɛ courage bɔ i la et surtout mɔgɔ fɛ baara donc déjà e y'a ɲini mɔgɔ min ka yɛlɛn e bɛ ka daw yɛlɛ a ye ka opportunité créer a ye mais o tigilamɔgɔ bɛ tila ka n'a donna k'i sigi dɔrɔn a bɛ ɲinɛ e yɛrɛ kɔ ne bɛ n'a fɔ mangoro sun de i b'o dɔn kɔni ne turulen don n bɛ den n bɛ feere k'a den k'a mɔn fiɲɛ mana cɛ fɔ n denw bɛ bɔn a yɛrɛ ma tɛmɛsɛmɛw de bɛn'o ta k'o dun k'i fɔ a sɔrɔ ne yɛrɛ ma sɔrɔ k'a bila n da o bɛɛ la n tɛ bonya n'a ye o kuma in a ko kɔrɔ b'a la kɔni kuma n'a kɔrɔ de dɛ parce que n'i k'i ye mangoro ye ten sinon n'i ye dɛmɛ ko orni mangoro ouais n'a fɔra ko mangoro c'est pas au sens propre mais au sens figuré bon i t'o yɔrɔ ni expliquer an ye dɔɔni donc a expliquer o ne y'a fɔ ni n ko n ye mangoro ye ne bɛ maaw de dɛmɛ maa tɛ n dɛmɛ ne bɛ mɔgɔw de dɛmɛ u ka projets la ne bɛ mɔgɔw de dɛmɛ u ka évoluer mais maa si mago tɛ ne yɛrɛ kun ka dɛmɛ na o de y'a to ne bɛ se ka mago ɲɛ mɔgɔ ye mais ne tɛ se ka mago ɲɛ n yɛrɛ ye n'i y'a faamu sisan an bɛ yɔrɔ min na pour le moment e bɛ ka mɔgɔ dɛmɛ dɛmɛbaga tɛ yɛrɛ la dɛmɛbaga t'i la n'a fɔra ko dɛmɛbaga tɛ n na artiste kunda domaine artiste domaine kɔnɔna de dɛmɛbaga tɛ ne la ne bɛ se ka n kali ne kɛra sababu ye ka 1,100,000 caman lase artiste caman ma ma foyi lase mais ne bɛ se ka n bolo kɔrɔta maa tɛ se ka ne tɛgɛ lajigin ko n ye fɛn dɔ sɔrɔ ko n ko Orni na n ka jɛ ka nin kɛ ɲɔgɔn fɛ an k'a tila pour que i yɛrɛ ka dɔɔni sɔrɔ ka bila i kun mais kuma bɛɛ ne de bɛ mɔgɔw wele bon o ye artiste domaine ye bon sisan an ka bɔ artiste domaine kɔnɔ dɔɔni est ce que o c'est à dire o kɔfɛ artiste domaine kɔfɛ mɔgɔw kɔni bɛ min k'i dɛmɛ a baden i bɛ se ka dɔw tɔgɔ fɔ an ye n terikɛ bɛ Mamadu Faruta société boiserie Faruta ɲɛmaaba don ale yɛrɛ fɛnɛ ye artiste caman na don ne nɔfɛ miliyɔn caman na o kɔfɛ Fatumata Batuli bɛ yen Faruta kɔni o ye n den dɔgɔnɔw den tɛ bozo ye baasi tɛ i tɛ fɛn dɔn o ye a fɔ a ye taa i b'a fɔ a ye o kɔfɛ ko dɔgɔnɔkɛ ko ten Batuli bɛ yen a bɛ n dɛmɛ a seko la Batuli kelen wa contrat fɛnɛ bɛ n n'a a ka société cɛ donc n b'o sara ne sɔrɔ kalo la o d'an ka yɛrɛ bɔlen ni Orni ani Batuli ɲɛgɛn naani a bɛ ka min fɛnɛ fɔ aw ye a b'a hakili sigi a kana Batuli ko kɛ i n'a fɔ marabatigɛ feerela de don n bɛna na dɛ min bɛna na dɔn ko n'a ɲɛ yira tout le monde ne peut pas travailler avec tout le monde o ye tiɲɛ wa bɛɛ tɛ se ka bɛɛ fɛnɛ reçoit mais Orni an kɔni en tant que anw ye an ɲɛna a bɔ an b'an kunna kɛ Batuli ye o an b'o ye koyi fo ni e fana banna hali ni Batuli ma ye an ka ci na se an ka ci na kɔni na se Batuli yɛrɛ kulo b'an na nin waati in na yɛrɛ baasi tɛ an b'a di Ala ma inchallah o diyara n ye Orni o kɔfɛ n terikɛ bɛ yen Malayi Tarawele Malayi ale bɛ aéroport la donc Orni a ka ca Ala fɛ n ka degun caman mana kɛ n kan n'i y'a ɲɛfɔ ye a bɛ solution sɔrɔ a la o t'an ka France la donc Amérique la ta tɛ kelen ye Malayi Tarawele ko Malayi k'a ni ɲan Malayi kulo b'an na Malayi ala an ka avion billet fo Amérique direct ale y'a kɛ billet siɲɛ billet ok Orni o diyara n ye sisan an bɛna émission kɔnɔ en fait i donna artisiya la komi a ma kɛ i n'a fɔ i bɛ artisiya kɔnɔ halisa personnalité jumɛn jari artisiya kɔnɔ artiste jumɛn jari i ye u ka œuvre jari i ye ni donna artisiya la ni donna ɲɔgɔn bɔ la i donna la jɔn jari ye quoi parce que i ni Sunjata de y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ voilà mais i bɛ dɔ de ye ni baara in bɛ jɛ i b'a fɔ balontan bɛ se denmisɛnnin bɛ se k'i sigi sisan n'o fɔli ka kɛ Messi ye a bɛ don Messi kanu de kama mais e fana bɛ en tant que théâtre bɔla ɲɔgɔn bɔla e bɛ se ka dɔ ye depuis i yɛrɛ i fitinin bon o de diyara bon ne vraiment karisa de ye nin diya ne ye jɔn n teri dakuruɲɛ kelen ne ma don art kɔnɔ comédien la maa si ka comédie kanu kosɔn maa si den kelen n donna la art yɛrɛ de kanu na kanu de bɛ n yɛrɛ la n donna la o de kosɔn sinon en réalité n ma don a la parce que bɛɛ n'i ka ambition don n ka don a la n ka tɔgɔ sɔrɔ n ka don a la ka wari sɔrɔ jama ka girin kan
ne donna la a kanu de kama wa ne ma maa si ye ko n bɛ mɔgɔ imiter ou bien nin ka taabolo de diyara ne n donna la kosɔn. donc i donna la en tant que orni quoi. n donna la en tant que orni. o de y'a to souvent je suis contre mɔgɔ mun bɛ taa n t'a dɔn je sais pas comment dire minnu bɛ taa surnom ninnu dada wɛrɛ la junior ninnu karisa junior plutôt junior ko nin yɛrɛ ne y'o de éviter parce que n'a sɔrɔ ne tun donna dɔ kanu na sisan e tun b'a mɛn ko karisa junior de ye orni ye mais ne tɔgɔ nin filɛ ɲɔgɔn fila tɛ diɲɛ kɔnɔ. orni yɛrɛ sɔrɔla cogo di orni donc hakili la orni siman bele bɛ yen n t'a dɔn n'i b'ale dɔn. orni siman bele nu marabali bon orni siman bele bɛ yen au lieu de siman bele il y avait orni déjà i y'a faamu mais ne fɛnɛ sigida la barodaw la gɛrɛnw na min mana ne ye dɔrɔn joie orni joie cɛ karisa cɛ c'est la joie o joie nin o de nana ka kɛ ne bolo joie ne yɛrɛ inspiré ka tɔgɔ créer n yɛrɛ ye au lieu de joie n y'a kɛ ornis joie mais joie nana joie de la est ce que y'a faamu n y'a kɛ de telle sorte que n bɛ nin to a da n yɛrɛ la maa bɛ min ni diɲɛ kɔnɔ min tɛ se k'a ɲɔgɔnna deli wa i tɛna fɔ fɛnɛ ko n y'a bɔ i yɛrɛ la. orni i b'a mɛn don dɔ la ko orni junior. bon ne yɛrɛ y'a fɔ dɔw ye koyi caman tun y'a da u yɛrɛ la ka ban ko orni junior k'a kɛ ala yɛrɛ ye orni ma se ka fɛn ɲ'a yɛrɛ ye e bɛna taa da o ye junior ya la farana junior tɛ na bi junior tɛ na sini. bon o ye diɲɛ yɛrɛ sa. n y'o ta jɔnni fɛnɛ kan n'o ye commissaire Sumare ye n'u b'a fɔ ko sɛginin to sɛgi fɛnɛ filɛ depuis hali ale da fɛn kelen min n'ale b'a contre la o de ye junior ko ye ale tɛ junior ya ko fan si la dɔ y'a da la ko sɛginin to junior a y'a ɲini ka taa fo ka quartier la k'a bɔ i la tɔgɔ ɲini k'i yɛrɛ n'i mago bɛ dɛmɛ min na i b'o fɔ n bɛ dɛmɛ mais junior ne tɛna avancer e yɛrɛ tɛna ye bon plutôt e ma ne tɔgɔ da junior e hakili la ko o junior nin kosɔn ko e bɛ ye e dun tɛ ye. mais junior bɛ se ka tɛmɛ a dara min na i b'o kalama. ne bɛ ɲininka dakuruɲɛ kelen na e artiste jumɛn junior tɛmɛnen artiste yɛrɛ la dɔ fɔ misaliya di i ka mɔgɔ damadɔ di. non bon n bɔ tɛ ɲininkali de don. ɲininkaliya. awɔ bon o bɛ yen. n k'i ka dɔ de fɔ n ye o. i y'a faamu. non ni n k'a bɛ yen ne tɛ se ka fɔ ko nin don mais a bɛ yen. a tɛ yen. a tɛ yen. ka tɛmɛ a tigi la. a tɛ yen sa. mɔgɔ dɔw bɛ an ka so n'i y'a lajɛ sisan namɛ. ne ye n ka kuma fɔ ne nin ka dalu don wa n ka nin dalu don. e ko k'i ka dalu di i ko k'a bɛɛ ko mɛ se ka fɔ. a tɛ se ka tɛmɛ a kan ala bɛ kɔ a la wa a bɛ dɔn fana. a tɛ ala t'a sɔrɔ a kinbere la junior ye min b'a dɔn parce que tɔgɔ bɛ karisa la bi ne bɛna n ko junior ye lala n fɛnɛ n'a ye o sababu la n'o ma kɔ min tigɛ e na taa sigi o kɔda la e bɛ tɔgɔ min e bɛ ka promo min kɛ n bɛ misali ta je vais pas n tɛ fɛ ka mɔgɔ de tɔgɔ citer parce que baara in kɔnɔ la o fɛnɛ ye degun dɔ ye munna i bɛ misali ta karisa kan. n bɛ mais a ti ɲa fɔ n ka dɔ tɔgɔ fɔ i b'a wani filɛ a junior joli tun bɛ yen han e ni Mamadu cɛ dɔ tɛmɛna i b'a wani na o la e bɛ dɔ yira ko jɔn tɛmɛna i b'a wani na a ka junior la ou bien ko min jɔn sanga n'a ma i b'i ta de kɛ ka taga n terikɛ diɲɛ tɔgɔ de ko n ta kɛ a jamu de ta kan to i bɛ ta de kɛ ka taga ko n bɛ karisa la ou bien n bɛ tɛmɛ karisa la n terikɛ n'a sɔrɔ o tigi bɛ sunɔgɔ la kɔni e bɛ baara la o bɛ baara la n'o jɔlen tɛ k'e makɔnɔ e na kungo la tɔgɔ de kuma tɛ ka tɛmɛ o la. Ami an ka tɛmɛ ni kɔrɔfɔ ye halisa ni orni de bɛ ɲɔgɔn bolo orni joie o joie de o kɔni ye la joie de ye o orni ami an bɛ tɛmɛ ni kɔrɔfɔ ye. orni sisan e ka baara kɔnɔna la e ye leçon jumɛn sɔrɔ i ye leçon dɔ sɔrɔ n'a a gɛlɛyara i ma. leçon pardon mati bɛ yen bio bɛ yen physique chimie bɛ yen instruction civique morale ou bien EPS de. i ye gɛlɛya jumɛn de sɔrɔ ni kuma in faamu voilà i ka baara in kɔnɔna la mɔgɔ ka hadamadenya kɔnɔna la ko dɔ bɛ k'i la surtout artisiya kɔnɔna la min t'i b'i kɔnɔ chaque fois i yɛrɛ ɲumanna i ye mangoro de ye ni mɔgɔw tɛmɛtɔ don i bɛ yaya mangoro ko dɔ bɛ k'i la min b'i touché. i b'a dɔn sigida la lycée dɔ bɛ Kalabankɔrɔ ko lycée public n'a ɲɛsinnen bɛ kaburu dɔ yɛrɛ ma. justement yɔrɔ dɔn. n tɛ fɛ ka yɔrɔ in tɔgɔ fɔ parce que kaburu fɔli man di ne ye parce que hali banni kɛra yɔrɔ la ne bɛ tile 15 kɛ n tɛ don o kare kɔnɔ n tɛ banni zamɛ don diɲɛ fara lahara kan
hali saraka ni min ye su ka saraka ye hali ni sɛ yira ne don ne t'a ɲimi mais adamaden ni C'est mɔgɔ terrible. ni ma ban nali ma Ahan. i tɛ ban tali ma dɛ mais on n'est jamais prêt à mourir o ye kuma an wɛrɛ tɛ labɛn saya kama kuma si ni hɛrɛ yɛrɛ nana fɔ ne ko karisa i pɛrɛn na n b'a fɔ k'a to kɔfɛ la an b'a to ɲɔgɔn gɛn de la kɔfɛ kɔfɛ f'i bɛna n ta n bolo ma sinon n tɛ sɔrɔ dɛ i y'a faamu denmisɛnya kɔnɔna na o y'a sɔrɔ ko daminɛ daminɛ don i b'a dɔn ne bɛ se k'a fɔ ne ni mɔgɔ min ye baara yɛrɛ daminɛ o ye ATT junior de parce que ne n'ale fila bɛɛ ye lycée Masamagan kɛ an tun bɛ sigi ban kelen yɛrɛ kan ne mo depuis 2003 donc ni ne tun mana bɔ fɛn ninnu ka di ne kɔ i b'a dɔn an tun bɛ fɔlɔ i b'a dɔn an bɛ ko daminɛ yɔrɔ min na jijɛ ninnu ni événement bɛ ni mɔgɔ 10 dɔrɔn ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na dɔrɔn an bɛ taa deli de daminɛ yɔrɔ ne ye comédien de quoi est-ce que n bɛ se ka jouer n bɛ se ka jouer jɔn bɛ se k'a fɔ k'i ma deli ka ɲɔgɔn kɛ n bɛ se ka jouer i ma wele dɛ n bɛ se ka jouer parce que o waati la min ka di e ye i ka ye ka dɔn donc maintenant kɛnɛ o kɛnɛ kan e bɛ fɛ ka t'i ka taalan yɛrɛ ye donc don dɔ ne de sigilen tora à ma grande surprise lycéen yɛrɛ de ci bila ne orné ma ko ka soirée bɛ yen lycée public soirée bɛ yen donc k'u bɛ fɛ ne ka t'u la yɛlɛ donc k'u bɛ isa ye sɔngɔ di ne ma Allahu akbar ko ma de ka kɛ ne yɛrɛ bɛ taa délai kɛ ne ka zi sisan wele bilara ne yɛrɛ de ma o dɔrɔn tɛ tuguni koyi ko essence sɔngɔ bɛ di ne ma ko ne kɛra fɛ n'o ko wala in kɔni dɔn na ni don ne ye n ka fɔde valise de ta k'a labɔ ka cɛ ka n ka sɛta siri cogo min yɛrɛ la mɔgɔ bɛ se ka lajɛ i kelen i ni ATT ni ATT tun t'o ye dɛ i kelen o don ni jɔn de tun don j'imagine u ka comédien dɔ bɛ yen mais comédien chanteur don u b'a fɔ ma ko ala da kira Alphonse Bula Fakoli parce que ale ne ni 15 an tun bɛ to ka émission kɛ Nasirawule la donc ni gɔnbow bɛ yen an ni min bɛ bɛn ko la an bɛ taa kɛ d'abord ne ye n débrouiller parce que ne bɛ siran fɔlɔ moto dɔ tun bɛ ne bolo i b'a tanko 300 kɛ a tɛ wuli donc o kana taa dara créer n'i bɛna bɔ 8 heures i b'o ayisa non n'o kana dara créer o kana dara créer n ye moto in to so ka essence kɛ n terikɛ wɛrɛ kun min ka moto ye pɛlɛ-pɛlɛ ye au moins artiste natɔ ka ye quoi donc n ye n sigi o kɔfɛ o nana donc i b'a dɔn événement kan ka daminɛ 22h 23h moins nin ma moi je te dis moi je suis venu depuis 19h moins parce que installation bɛ ka kɛ waati min na cɛ ne nana o y'a sɔrɔ o kɛlen bɛ ka u y'u ka i b'a dɔn lycéen ninnu filɛ nin ye Frodi man di u y'u ka ko bɛɛ organiser depuis a daminɛni mɔgɔ kana sɔrɔ min bɛ suyɛnni ni fɛnw kɛ donc hali o waati la ka accès sɔrɔ ka don salle kɔnɔ c'était tout à fait un problème donc ne nana fɔlɔ artiste min yɛrɛ nana min bɛna jouer dɛ ne yɛrɛ ka accès sɔrɔ salle la fɔlɔ ça a été un problème o ko ne ye jɔn ye ko ne ye artiste comédien ne de bɛna presser yɔrɔ la ko ne ka barge bɛ yen papier tɛ ne la barge tɛ ne la deli de kɛra fɔlɔ u ye secrétaire wele ka na o ka ka di juin wele o min fana ye ne wele o ko wele u ka ɲɔgɔn ye ko non comédien de don an yɛrɛ de y'a wele a ka na donc il a fallu que u ye 15 minutes de kɛ intervention na donc sira ka sɔrɔ ka bila ne ye ko ne ka yɛlɛ ka taa sigi sanfɛ ko n'a daminɛra ko n bɛ wele ne ye ekɔliden ba nɔ ta ka taa n sara da o kɔnɔ i b'a kalama ne sunɔgɔra wala fo ka n daji sɔrɔ dibi la sanfɛ k'a sunɔgɔ walahi arajo fɛnɛ tɛ ka sɔn kuranko problème bɛ yen n'u ye compteur k'a la compteur bɛ sauter ou bien kuma bɛɛ arajo bɛ masquer donc ne tora sunɔgɔ de la sisan 1 heure o nana ne kɛ jebi ta kɔ orni wuli i bɛna jouer sa i bɛna jouer ne pan ka wuli n ka sabara sen 2 don n bolo la tantɔ ka nin kalaman ka jigin sa dɛ bɔ ka wa escalier la ka taa salle kɔnɔ donc ne yɛrɛ paniquer ne bɛ sunɔgɔ la fɔlɔ sunɔgɔ yɛrɛ ma tigɛ ka bɔ ne ɲɛ la ne paniquer sosoli u bɛ ka n lagiri fɛnɛ u ka programme fɛnɛ ka ca o i teliya bani i teliya bolo bɛ ka geste kɛ i teliya ne ko tiɲɛna bi ta nin ka teli o ye micro di ne ma ne bɛ kuma la depuis ne ko dɔrɔn Ansu mɔgɔ ma kuma o ko cɛ foli to i ka baara kɛ bani i ka baara kɛ foli kɛ i ka baara kɛ foli to yen an pressé don RC don foli to yen ne fana ye humour dɔ kirikara k'o don ɲɔgɔn na ye mɔgɔ ma dɔn ko ne donna yɛrɛ o ko voilà bien c'est bien u ye micro pour la ka ne labɔ donc
u ye ne labɔ ne ko cɛn kɛra dara ye koyi e yɛrɛ ko ten ne yɛrɛ ko ten n ko ne ma se ka mɔgɔ layɛlɛ n ko tilara ka micro tu n ko bon n'u fana ma tanba di ne ma ya i kelen bɛ ko ne kelen bɛ ka nin fɔ n kɔnɔ la quoi donc bon ne comme jouer ma ɲa ne fana de wele sisan ko aw tun ko k'a bɛna i sɛbɛn sɔgɔ di ne ma an ko ko lajɛ sisan quoi ko cɛ ko ne yɛrɛ ɲɛmara fɛn ma daminɛ joona ko biye ma feere fɔlɔ yɛrɛ ko wari tɛ yen fɔlɔ dɛ ko ne k'an sigi ko n'a kɛra tuma ko ni sugu jara ko ni sugu jara ne ko ne yɛlɛla sanfɛ parce que retour tɛ ne bolo mɔgɔ de nana ne bila retour tɛ ne bolo ne dun ka yɔrɔ ka jan ne yɛlɛla sanfɛ tuguni k'an sigi nɔ la n teri o ye événement kɛ ka ban 5 heures moins ye o ye ne ɲini daminɛ ko ne ka na i b'a dɔn ne taara so cogo di yan Sibira 3 mais i ma i sanction wɔri sɔrɔ mais i kɔni t'i déplacé la sa ko Sibira 3 dɔ taatɔ so de ɲɛna ne ma ne ka fara o kan k'an kɛ 3 ye quoi ka taa ne jigin ka da la ne sirannen o ye ne jigin yɔrɔ min na dɔrɔn ne kogo ta dɔrɔn k'an cun k'an kɛ kogo la doyi ka dayɛlɛ ka don k'an da fo n fifa bɛ duruto parce que o b'a sɔrɔ attaque ko ni fɛn min bɛ siran quoi fo ka ne sa ɲamakɔrɔ kura na ɲamakɔrɔ kura na fo ka ne sa nin tɛ bɔ ne kɔnɔ nin tɛ bɔ mɔgɔ o kɛra leçon ye n ye min capté ka tila k'a dɔn tuguni o y'a sɔrɔ nin bɛna jouer n ka préparer n ka n préparer n ka kɛ tan n ka kɛ tan o tɛ ne kɔnɔ min bɛ n kunna dɔrɔn n bɔra so ka na nin kelen dɔrɔn kɔnɔ bon ne yɛrɛ wililen ka bɔ sunɔgɔ la ne ɲinɛ n'o kɔ ne tun ye min labɛn i bɔra e kɔnɔ o bɔra ne kɔnɔ ne taara dɔ parce que i girin n girin Ami nin tɛ bɔ mɔgɔ kɔnɔ dɛ nin tɛ bɔ ne kɔnɔ mais a bɛ fɔ ni ce sont des choses catastrophes ouais non ouais Orni ouais o kɔfɛ c'est-à-dire ni kɔni nin difficulté ye fɛn min tɛ bɔ mɔgɔ kɔnɔ pewu ɔ kɔfɛ an bɛ question min b'i bolo ka a b'o fɔ an bɛ tɛmɛ ni baara ye projet dɔ bɛ e bolo e kɔni bolo sisan i jigi bɛ projet ba dɔ kan i yɛrɛ ta dilanni i bɛ fɛ k'a réaliser mais a réaliser cogo t'i bolo bon a réaliser cogo bɛ n bolo projet bɛ n bolo mais projet min don i b'a dɔn artiste ka teli kojugu i b'a dɔn kuma dɔ la n'a bɛ émission na cɛ mɔgɔw bɛ to baro misɛnnin na kojugu walayi fo kuma dɔ la i yɛrɛ bɛ tunun baro kɔnɔ la i n'a fɔ a bɛ kɛ dɛ walayi surtout a mankan quoi a ka micro ninnu c'est tellement sensible a mankanw bɛ na a la quoi ya o de ye n ka projet quoi Orni oui ouais ne ko danfara jumɛn de bɛ humoriste ni comédien ni ɲɔgɔn cɛ danfara jumɛn de b'u ni ɲɔgɔn cɛ o ma e ye Usumani So de ye ne tɛ Usumani So ye o ma i bɛna kiiri an bɛ kalan de la yan non an tɛ ka parce que an y'a ye bi ɲɔgɔlɔnbɔlaw denmisɛnninw bɛ yen a ka ca quoi mais donc maintenant voilà mon frère tout le monde n'est pas humoriste tout le monde n'est pas comédien n t'a dɔn n'i bɛ k'a faamu humoriste ye jumɛn ye maa min kelen pe bɛ se ka yɛlɛ scène kan ka jama la nisɔndiya maa ma fara i kan i bɛ se ka wele humoriste i bɛ se ka yɛlɛko kumaw b'i ka yɛlɛko b'i ka kow la i bɛ wele i bɛ humour kɛ partout mais être comédien peut-être d'autres est humoriste mais il n'est pas acteur i bɛ taa don cinéma kɔnɔ il ne peut pas jouer a tɛ se ka mɔgɔ la foyi mais dɔ fana bɛ yen comédien don u bɛ se baara la mais ils sont pas humoristes bon ne bɛ se ka danfara min fɔ o yɔrɔ la o ye nin ye quoi mɔgɔ bɛ dɔɔnin kɛ mɔgɔ bɛ fɔli kɛ k'a da i ka niveau de la mais i tɛ se ka fɛn bɛɛ fɔ n tɛ fɛn bɛɛ dɔn fɛnɛ voilà Ami ayiwa an bɛ tɛmɛ ni kɔrɔfɔ n'a y'a sɔrɔ question b'i bolo k'a ɲɛsin Orni Zoua ma Orni oui e bɛ ka public gérer cogo di komi i tɛ baara kelen kɛ baara bɛɛ kɛ i bɛ entreprise la i bɛ comédie kɛ i bɛ baara caman kɛ public minnu b'i bolo i b'u public bon j'ai pas compris la question c'est la i ka public caman cɛ bɛ cogo di public comment i ka fanu kɛ n'o cɛ i n'a fɔ i n'i ka fanu cɛ i fɛbagaw mɔgɔ mun i b'a sɔrɔ mɔgɔ i kanubagaw i n'i kanubagaw cɛ bɛ cogo la an bɛ fɔ o de fɔ voilà donc maintenant fanu ko fɔlɔ bi i b'a dɔn a bɛ ka ne kunkolo yɛrɛ ɲami quoi cogo di ne tɛ fanu dɔn non Orni fan tɛ la parce que fani ya mɔgɔ caman m'a faamu fani tɛ mɔgɔ bolo bi parce que fani min bɛ bilen kɛ kɛ ɲɔgɔn tɛ yen o bɛ tila k'e bilen i ka vidéo kɔrɔ
o y'a c'est-à-dire i ye kuma min fɔ ne y'a faamu a bɛ ko balɔntana ni balɔntana supporter b'a bolo dɛ an b'a fɔ supporter comment se fait-il que e yɛrɛ b'a dɔn k'e kanunen don mɔgɔ bɛ girin ne kan e bɛ événement dɔ organiser mɔgɔ tɛ se o kɛnɛ ma e ka fanu bɛ min ne b'o fana y'a faamuya cogo min ne jigin in yɛrɛ de n'i ye min kɛ ni sera ka min k'i yɛrɛ y'o kɛ i ma se ka min kɛ i o to yen sinon fani ko ninnu ne dalen t'o ko ninnu na kosɛbɛ ten n tɛ n ka fani dɔn n bɛ se ka ne yɛrɛ ɲɛ n ka fani ye quoi on voit le visage mais le cœur on le voit pas mɔgɔ bɛ ɲɛda dusukun tɛ yen bɛɛ ta b'i kɔnɔ yali ko ne b'a fɛ bi n bɛ bilen kɛ k'e ɲɔgɔn tɛ yen o y'a sɔrɔ n taara fɔ gɛrɛn na k'e tɛ se foyi la donc ne y'i jigi da ne kan ko ne ye ka fani ye wallahi n'i jigin kelen ye ne ye i bɛ malo donc mɔgɔ ka ne jigi k'i ka fani dɛ i ka baara ɲuman n'i ka talent o de b'i lataa yɔrɔ jan fanu tɛ taa ni diɲɛ yɔrɔ si hali n'a sɔrɔ dugu janya ye kilomɛtiri 100 ye e k'a bɛɛ taama k'a tɔ kɛ pɔn tigɛlen ye fanu b'i bila ji la a bɛn ni ala na kira cɛ fanu ko kuma yɛrɛ ne t'a fɛ fanu tɛ ne bolo ne tɛ fanu dɔn fanu t'e bolo fanu tɛ n bolo fanu tɛ na fanu tɛ na mais i y'a sɔrɔ dɔ bɛ yen sisan ɔrɔni mɔgɔw tulo b'i la dɛ mɔgɔw ɲɛ b'i la dɛ tulo k'a mɛn ne de y'a fɔ k'a mɛn fanu tɛ n bolo fanu tɛ na fitinin min b'i kɔ bɛ b'i kɔ dɛ fanu jumɛn n ko fitinin b'i kɔ bɛ b'i kɔ koyi ne kɔni ne bɛ n ɲininka o minnu bɛ sigɛriti min est-ce que sigɛriti sanni ye wajibi de ye e de b'a sa i yɛrɛ k'a bɛ e de nafa i b'a san kosɛbɛ i bɛ tugu ne kɔ n'a sɔrɔ n ka nafa de bɛ s'i ma n'a tɛ s'i ma i jagoyara de jagoyara ka kɛ jagoya fani mɔgɔ bɛ se ka diya mɔgɔ ka sɔrɔ jagoya tɛ o cɛ n b'o de fana f'i ye sisan ko fani tɛ n bolo d'accord n'i ko fani t'i bolo fani tɛ n bolo a banna Ami an ni Orni Zuwa bɛ ɲɔgɔn na yani an ka fɛn Ami i t'an bila sa walima an ka yɛlɛ dɔɔnin ou bien n'o y'a sɔrɔ Orni yɛrɛ bɛ se ka humour dɔ d'a ma minnu fɔra n ye sa o tɛ humour ye Orni fɛn fɛn fɔ nin ne filɛ ka fɛn fɔ tan bɛɛ ye humour de ye nin ye baro de ye Orni kɔni tilala mais n'a ka ɲi n'a tɛmɛ an ɲɛji bɛ bɔ non n bɛ ka min fɔ i ye i b'a dɔn humour dun ninnu tɛ ne ka genre ye quoi mais u bɛ musow bɛ fini dɔ de ko namuguni bazin dɔ don namuguni est-ce que e b'a dɔn i bɛ namuguni dɔn kosɛbɛ Orni namuguni ye mun k'i la namuguni kelen wallahi ne tɛ namuguni fɛ parce que don dɔ la ne muso de ye pari ne yɛrɛ b'a dɔn muso ka ɲi a ka di n ye muso ye pari namuguni na ja namuguni fɛn bɛɛ ka d'a ye fɔ san ka s'a ma muso namuguni san ye ne muso ci ni namuguni ye wallahi ka fɔ ji bɛ sɔlɔ ka bɔ a la a nana ne ka so kɔnɔ a bɔra ka taa kɔɲɔ kungokɛyɔrɔ la a nana so a sigilen bɛ k'i waranga k'i sigi sɛji kɔnɔ ne heure 8 de kɛ ka muso ɲini maa ye n y'a faamu sɛ fɔ ko namuguni a changera wa heure 8 a fɔ i muso donna gala la ko n'a nana bi n b'a faga wallahi e ni ala cɛ n ye muso furulen tuma bɔ heure ye i tɛ segin so diɲɛ bɛ kasi la bɛɛ tɔɔrɔ bɛɛ ɲɛnen don ko puwa ne tɛ nin yan n ko mun na kɛra n ti ka mananɔgɔ kun bɛ ne kan n ti ka mananɔgɔ kun bɛ ne kan ko puwa ne tɛ nin yan n ko mun kɛra i bɔ dala n bɛ ka muso ɲini ko puwa ne de don koyi n ko muso i ka cogo dɔ ne la ne ti mɔgɔ gansan kana ni i da don n ka ko la ne mɔgɔ tɛmɛsenna k'i t'i da don ne ka so kɔnɔ kuma la ko puwa ni ala la kɛra cɛ ne de don o de y'a fɔ u y'i muso don gala la o de y'a to fɛn dɔ don ne t'a la quoi bon i b'a kalama don dɔ la Orni ne ni sularo dɔ de bɛnna parce que u ka minfɛn kunaman dɔ bɛ dɔlɔ don a bolo a façon dɔ bɛ ne ma de ka kɛ mais ko ja n'i y'a dɔn min a b'i nɛn chauffer a b'i nɛn kalaya ka kɛ i n'a fɔ tasuma kisɛ de b'i da kɔnɔ n nana gulɔminɛ jɔlen sɔrɔ gitɔrɔnda la a bɛ kule la quoi a bɛ ka pasan wele kelen kɛ ko kana yan n'a ye min wele o b'i ban n'a ye min wele o b'i ban ne de ye n kulo gɛlɛya ne nana ko kɔrɔ ne ko ko ɲama i ka nɛn lajɛ n'o ko e nɛn wa ko mun bɛ nɛn na kɔrɔ ala kama sa kɛ ala yɛrɛ kama i ka nɛn lajɛ n ko mun y'i nɛn sɔrɔ k'ale sen de dɛrɛla a nɛn kan parce que a tɛ fɛ k'a fɔ ne k'a ye gulɔ min quoi k'ale sen dɛrɛla a nɛn kan ne ko n terikɛ k'e sen dɛrɛ ne kan o maa e kunkolo bɛ ne sen kɔrɔ de yan a yɛrɛ ko ko ne m'a dɔn Orni wa n bɔ la tuguni Orni n bɔ la n teri dɔ don n sigiɲɔgɔn don Orni a taara yaala a y'a yaala kana quoi a falen ba f'a bɛ tibi taba ne sigilen bɛ n ka tɛdaga n sigilen bɛ kɛrɛfɛ a y'a ka tile bɔ k'a b'a ka da de yɛlɛ i b'a kalama cɛ ye min kɛ a bɛ heure 3 bɔ k'a bɛ tile sɔrɔ wo la k'a da yɛlɛ a dɛsɛra n'a y'a ka taa a bɛ taa wo jɛ quoi n'a ko k'a b'a don a b'a jɛ n'a ko k'a b'a don a b'a jɛ
e nana sɔrɔ sa ko karisa ko mun kɛra orni yɛrɛ bɛ se ka mun fɔ na e bɔra ka n ka da sɔgɔ sisan ka taa yanni ka na don n ka seri falen kɔfɛ ko i ka seri falen wa bilahi ni fana bɛ kɛ n ka da sɔgɔlen tile bɛ bolo ka t'o da kɛrɛ ka tile wɛrɛ k'o la orni ne ko lahi n ko bɛ kɛ cogo di k'a bɛ fɔ ni ba cɛ orni ne ko mun na n ko e ka tile in dan tantɔ hey a ye tile don ne y'a tura la ne ko kɛra ne dayɛlɛ ka moto kolonkolon ka yɛrɛ poussé k'a fili dilan a ko mɛ ni ba cɛ hɔrɔn ne kuma dalu dɔ b'i bolo e ni yɛlɛn tɔgɔ de tantɔ ne ko non n ka cɛ n k'i bɛ sanfɛ dɔrɔn ne ko foyi tɛ quoi sanfɛ dugu mana jɛ ni n jiginna an bɛ ɲɔgɔn faamu joie an ye joie dan yo orni bon nkalontigɛ man di ne ye parce que hali classe kɔnɔ nkalon de bɛ ala ye ne da bɛɛ bɛ se k'o sira n bɛ n kale ala la de bɛ ala ye n da ma nkalon tigɛ n ti nkalon tigɛ fiyewu fiyewu i b'a dɔn kɔsɛbɛ na monsieur de tora classe kɔnɔ ko les élèves ko qu'est-ce qu'on doit faire avant de traverser la route donc moi monsieur ni bacha monsieur ah quoi oui toi monsieur avant de traverser la route on regarde à gauche puis à droite monsieur ko mais très bien asna ko en haut et en bas woni ala je ga hola je yalla ga bala je teralo bete be ko ngole Ami ani orni joie de ɲɔgɔn fɛ ami i b'a orni ka nin kuma in bɛɛ lamɛn ami est-ce que ni ye tiɲɛ bɔ a la komi a ko a tɛ nkalon tigɛ non jamais a bɛɛ ye tiɲɛ debi ala kan debi ala kan dan nkalon kɔnɔ to yen n t'o fɛ mais avion tɛ taa sanfɛ petit a ye sanfɛla lajɛ parce que avion fana bɛ tɛmɛ sanfɛ de bon i bɛ ka avion kɔn fɔ ne hakili jigin o ye ne hakili jigin mun na petit da fa de jɔli la ko petit bɛ ka fɔ ba ala jigin ka di ne ma sa ba k'i ala jigin ka di ne ma fa nana barikon sigi ɲɔgɔn kan k'a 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 sigi ɲɔgɔn kan fɔ barikon 500 ani kɔ mais fa bolo ma sɔrɔ fa bolo ma sɔrɔ i b'a dɔn ni mɔgɔninfin n'i bɛ tiɲɛ fɔ ala b'i sutura yɔrɔ dɔw la quoi ka faveur dɔw k'i ne sera ka tɛmɛ dɔrɔn a sera ka cɛni sera fɔ ma nin tɛ tɔnɔ orni natɔ ya a fɔ ko k'ala jigin ka di yan ne ko mun de bɛ yan fa yɛrɛ ko walayi ne den ne t'a dɔn debi n jɔra n ye barikon si ɲɔgɔn kan n ye n bolo la yɛlɛma foyi foyi a bɛ ka fɔ n k'a jigin n tɛ ka se k'a jigin cɛni sera fɔ tɔnɔ orni nin tɛ ya ne ko jumɛn ja fɛn gɛlɛman tɛ ne sera ka n tɛgɛ la yɛlɛ ka kalo minɛ k'a di pitini ma ka tɛmɛ ka taa n ka sira fɛ bon mun kɛra mun kɛra bon fɛn kelen ma diɲɛlatigɛ la i b'a dɔn wa ne ka kuma fɔ bɛɛ k'i suma tantɔ o man di ne parce que o bɛ ne kɛ nkalontigɛla de ye ayi ma nkalon tigɛ koyi a tɛ aw la fɔ ne aw tɛ ne de don e bɛ ka vie professionnelle ni ka vie privée gérer cogo di i b'u kɛ cogo di vie professionnelle vie privée donc vie ye fila de ja o ja ni sara vie professionnelle la n bɛ continuer ne ka vie privée n'o tɛ ni sara n ka vie privée la n bɛ to ni ka vie professionnelle ja ne y'a dɔn ko vie ye fila ye ja ne tɛ sa bilen i sara kelen na i bɛ kelen na i bɔra kelen kɔnɔ i bɛ kelen kɔnɔ deux vies maa ni fila vie professionnelle vie privée vie professionnelle vie privée vie professionnelle vie privée deux vies deux personnes une personne oui e yɛrɛ kesu an kan ka min jaabi ne e yɛrɛ o jaabi ka ban an bɛ mun fɔ bilen i ka privé ta i ka professionnel ta a banna a fila bɛ bi garanti voilà ne tun tɛ nin bɛɛ dɔn a la an ni ce ani baraji hakɛ to i la ouais orni oui orni an bɛ yɔrɔ min na bi artiste kuma ka ca i tɛ dɔ jebe fɔ la komi an y'a ye a kumaw ka ca i yɛrɛ mana a kumaw ka ca kow ka ca siga t'a la yalima hakilina jumɛn bɛ e bolo walima ka tengu tɔw la vraiment u ka hakili sɔrɔ nin ko in na mali dɔrɔn tɛ dɛ ne b'a fɔ diɲɛ artiste ye an ka ɲɔgɔn sen bila an ka ɲɔgɔn tigɛ minɛ an ka ɲɔgɔn sen bila an ka ɲɔgɔn tigɛ minɛ an ka ɲɔgɔn sen bila an ka ɲɔgɔn tigɛ minɛ wallahi an ka avancement b'a an yɛrɛ de bolo n teri min tɛ min ye o to ye e tɛ se nin na o t'a yɛrɛ k'a kɛbaga tɛ kɛ hɔrɔn ye i ka baara kɛ ni hakili ne tɛ se ka min kɛ min kɛbaga ye min ye relation bɛ e n'a tigi cɛ bɛɛ ka bila a ka minɛn kɔnɔ
wallahi ba ya be yiri wa metanye mais etemi e be faka bore place je jaguala jamadun kante ema donc o la nga ñoo sembla an sende be ñoo bolo ni bara nye orni ka bara de ay ni dama ni yakuli ka bara de ay en tableau nye fanta ka bara de ay en tableau tant que amma segoma ambe to ñoo konya ni ñoo juguyala an teta roshi parce que munabi ni mi yira video ni flala wo ga le stari ale yira do ale mbese ka bara ke ble donc ole ka ale ka duguma mo la yelen alors non ne auta fo ble ne garaw de ba fo qui est né grand personne qui est né petit personne interke ambe wuli ñoko fe don di billahi ebe niveau mina ni dotuma coup de med ni courant ci so yoro la e coup de med dire may ayir wara bismillah alhamdulillah rabbil alamin o fene kan ka opportunité e dogonu ka fo ko mo ba do ba nye mais ko ke garin o les petits et no le tafo ametami où va le monde Mali Ari tala min be Mali kono tala min be Mali kono billahi no ki ba boka dani jamana shi saka compare mais anga ñogon juya nte fa ka ma de mani yerete ni de mani ngara fen meta kanto ni ntena njate kanto hakna ñogon misikene ci yana yugo doka shute ko ka dugute jew bine be ganga kuma mun fo artiste bene nyebi c'est comme ni femme akele mene bolo femme be artiste tay o artiste be tay be dialogue e ne deben chomena muna ne to opportunité di toma iku fana deme ko bara kono te deme ti saka dane kelena nkalla alala ne ka femme akele ne comédie artiste mu yira akele mpela ni qur'an ten sigile yorona akacha mo tanduri wa mo tanduru klingil na shima ni misai ne tumi naka événement be ale tere ni be mo di wele ay na nga fama ka événement be bon ne ka fama de do kana préfoyer kana dafoyer ni okay ibina parce que ame wele ne de e wele ni clara ne mi di may moyalen do e do sarate teme e ka caché al ni ko ki ga fo ibana fo ko wa woro ibina fo ko wa sheki iba ko watan abe wa biduru takadima jonkara sababu ye mais dowla o be fili wa wasa ko aywa orni ne wele kana ne wa biduru soro do ba kunde ale ka fama de mais wa fla fla ni orni ye bunya min kan ka bolo masegin flani o tay ko bleku nata tew abe ko de jado mo wala mo wable ga orni vraiment merci non ni njara ere de be yin kasaki e be ko do be garankini RF e yumanke kasoro ye chenike bo ibe dowle sansan karsa nga fama ka fembe wa soro fierté daire kan ale miri be wa biwolo ngala ne ka fama nana kana wa mo ndoma bo imani woda to ne to sona yoro sona na wa ima chef la kana war fidini ndaga di antam to adona ta warda kana jo bo ni debi na ni mo demen kololo ni mo sirani mo nye ni mama ni wale ataki segere ibe sika minke ibuna raba ni nyogoyin akai woda to ali plateau même misali ta plateau kan tant que ma ka atise kungolo yele be to ka page booster e ko ki ta plateau teso bako bo amina wa c'est de voir amina programme quoi un toura ne plateau be delia fo mu délire de vraiment ya kala ka basa che yo ka fa dugure kan ta tenta e tikaso mais nga che domina nga clébora chou clé émission clé chou clé malite de jebe ni ornifo moins de 3 heures de temps au 3 heures de temps non ne plateau menga malako na kata biolo blando ne rebe wole studio do la ne to ro do ere mais tan siginta do kamera buda angana presse alama ko bena wati do ni dakuru an kele ne bembolo ka fo artiste yi anga nyogo sembla anga nyogo tegemne bila mbebe fala mbebe bala anga yada lele yere buya funu ko ne sari ne yelendo a chaman be yelendo TikTok ba be de nyado nyogona yelendo TikTok mais biti joka micro di doma ne ra kala ne orni do ta do halisi ni ko ne comédien mais ni courant ne micro de ba 5 minutes be micro flikata mais ay yelendo de a of suilendo de mais anga nyonga soro terenga
an ka baara kɛ n'an dusu ye. Ami ne bolo vraiment furu sera cɛncɛn ma. A sera caman fɔra. Ami ni wele laban b'i bolo k'a fɔ hadamadenw ye. ne yɛrɛ fo ka ne kɔnɔdimi bila ne la sa an bɛna sigɛsi kelen bila an ka jɛ an wulila ɲɔgɔn fɛ donc an ka jɛ an ka yɛlɛ. Ami sigɛsi tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ an b'an ordinal sisan yɛrɛ ɲuman caman kɛra voilà n'o y'a sɔrɔ kumakan mun b'a bolo a b'o fɔ jama ye n'o y'a sɔrɔ min b'an yɛrɛ fana fɛ n hakili la faamuyali caman sɔrɔla la. Awɔ e ye faamuyali sɔrɔ e fana ye caman sɔrɔ an bɛ caman sɔrɔ ne kɔni ye caman sɔrɔ mais an mi ordini y'o fɔ an ka ɲɔgɔn sen bila an ka ɲɔgɔn bolo ka ɲɔgɔn tigɛ minɛ mun ka ɲi ka baara mun kɛ ni mun bɛ se mun na a y'o d'u ma a banna juguyaba ninnu nafa t'a la quoi. D'accord o cɛ mun bɛ se mun na dɔrɔn ka d'u ma parce que ordini bɛ se ka nin kɛ dɛ ordini na i tɛna nin kɛ boucher ka baara ka di boucher ma voilà ni dɔw mago b'a la n'a datigɛlen don n'a tɛ kuma yɛrɛ yɛrɛ a ka kɛ a kana kuma yɛrɛ sa n'aw datigɛlen don n'a sɔrɔ a tigi bɛ se k'a ka baara kɛ numéro di kɔrɔfɔ faamuna a bɛ se ka kɛ a ko bɛ taa bɔ tigi de la mais ala bɛ e sara quoi o don n t'a dɔn n'a sɔrɔ mɔgɔ i bɛ palan fa ka kɛ a bɛɛ tigi kan dɛ dɔ ye bɔn duguma o ye tiɲɛ awɔ o ye tiɲɛ donc ordini e de tun b'an bolo bi n b'a fɔ i k'i ka kuma kuncɛ kuma k'a lase jama ma bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'a fɔ hali bi mɔgɔ i bɛ baara o baara kɛ baara lankolon tɛ yen mɔgɔ lankolon de bɛ yen an ka ɲɔgɔn sen bila an ka ɲɔgɔn tigɛ minɛ o ye n ka kuma laban ye merci. Vraiment an b'an ka foli bila ordini ma ale nana n'o kun y'an ka invité ye tiɲɛna an siwara n b'a dɔn fana jama fana bɛna siwa hali sisan ordini ka kuma don an ka ɲɔgɔn sen bila ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ne bɛ folikan lase Mali kɔnɔ denmisɛn Mali mɔgɔ bɛɛ ma denmisɛn fara mɔgɔkɔrɔba kan kɔ kan ani Mali kɔnɔ émission bɛ vraiment an bɛ ordini yɛrɛ ma an ka ɲɔgɔn senko in dɛ parce que tuma dɔ an bɛ sen fana nafa ni mɔgɔ binna kɔlɔn kɔnɔ n'i sen d'a ma n'a y'a minɛ a bɛ se ka bɔ mais tɛgɛ in vraiment ordini ka kuma in saraba b'a la nafaba de bɛ kuma in na an ka maliyɛnw an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka ɲɔgɔn sen bila o tɛ kuma de bɛ ne ka foli la kan kɔni a bɛ bɛɛ lajɛlen an filɛbaga bɛɛ lajɛlen inchallah merci an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an b'an kanubagaw fo halisa an b'an kanubagaw fo an bɛ région ka ta région daminɛ région cayara sisan dɛ yɔrɔ donc a daminɛ fo a laban an t'a kɛ ten an b'a kɛ ten an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an bɛ maliyɛn bɛɛ fo maliyɛn sigilen bɛ yɔrɔ o yɔrɔ maliyɛn sigilen bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen an bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo émission ye émission Mali Kunnafoni TV a bɛ bɔ chaque mercredi à partir de 18h araba nɛgɛ kanɲɛ 18 a ka émission bɛ bila a b'a m'a fɔ an kanubagaw ye halisa an tɛ foli da an kanubagaw ma an kanubaga dɔ bɛ yen ale ye Saka ye Sikaso ka don a sigilen bɛ Suguninkura la woson feere a bɛ kugu feere a bɛ ani jumɛn jaba donc an ka foli b'u ye kosɛbɛ kosɛbɛ an b'a n'a a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo u bɛɛ ni ɲakuma an ka foli bɛ kapitɛni Koro ye kapitɛni Koro yan fo yɔrɔ jumɛn yan fo Kati kapitɛni Koro k'a ka foli yan a b'an ka mission suit kosɛbɛ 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 donc an b'a n'a ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen fo k'u ka foli yan an bɛ Kayatu fo ici depuis fo Moti an kanubaga don an bɛ Fati fo Fatumata Sanogo fo Espagne u bɛɛ b'an ka fɛngɛ suit émission ye suit donc minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen halisa an b'an kanubagaw fo an b'a fɔ ko a k'an bɛn araba wɛrɛ bye bye merci